Abu Nemuna, Abu de la Beladia. When I'm not going to go, Romano, what against Raslamila for money. No one amenaces Mongomani. Nedi lega for anyina go denga tegelenga buza denga chetandi no kaga wolo so naloma mena wa mo kelenga ba dia pedi bare brasa ko lege ko roje dia to ko para to ko ala bulu ige gine no ge mo ne fifine no gwe ibri hiro lo gwe maza mi brasa ne do da ala gra kanu ko so e be va de nga ma marore e mana me de wala ka me ti patu ko me ti patu ko me ara sur man to ala ma bulu ko yi Asugola bado mabe adi ala de mano. Amaru di de sigele no ga fa kabako. Moye no ya ha. Ne flanen ndere e bo ne ngono. Ngala masigere ya ma be mama. Ale sigele abeja. Awole klan klan no fulu. Magwagure na kisbale ye ine la dunu ali ne wala angeje kaso ayya ya alawuni alale masai anaga bote gala ko matila kaya jenga alawule ayya ya aladili ala ko ne masai mana bote gala ko matila ayya ya alawule Mana bok mama jauh, wallahi. Abro lagi makan nadoni. Bare kursi dongro maga we ote boje. Numunezero. Aglegi dongro egla we ote kochena. Me wole bara ko domba wole ka domba fere wole ka dona la fara ba wole ka nanga fere wole asro tige me la kare jamro la le nda ko nyambe me nda ko nyanga le no sima ga ko ba ma ka jinare ai ga bara de ka dunya so imra me ga mo na fi ya ra be fi wa yo ale troba tige ko de wa tige ya blo dinala ko do wole ga se maro te mele ya yo kano fogla manda julangulo kala nga kanangulo ngala bare ne ka julangulo fly pour la mi nya fo jota ro fay do mama aseru ne na si bo na e ko ka fata de kele beta me ko matke fiye kele do yeso la do fra ne nyina mala Bana magaya bele dale na bujera ya te boluro kan na bude ga ba ma wole we adama bariga na na go rinda ma se dum be jomale ka kenya ga ya ma buru ngul ala tan mo ya fa kuli jama jangul ala ni ga te ya fula fa kuli ni wala ana na ngalo ye awa alama na tere kire babri no asebo no numula su imam majuri ga numungo me ja dawda baraka burle bare no ni be boni bula ora zero ka sama mbolo wala ka kuma dige sama mbolo wala zero ga do mongene ne ga do mon foba awale jandola jaso wala diale bari badola akele ale nyene cho asiri hulile ko mraro ko dama ngone badama ngonamu ibolo la mondra na ki sabala dama chanya mro la mondra na we kammi gro na ngorone
kafana kura no majulu va damale ngunamo ala muna kalo to bayira na adama fuka tabla kalo sabado kabe zo malo brola kalo sedo klika ma brobo kabarka no tana jamale do yale ha presa no ne du ne flam zo kana no embrasira naka to menanga o meta sigi jasa mza kabro la ka ala dele o bonde mo do yale ha no ma ba ya waziri ni wala atemni ye ko mara ro ya taro ase ko ne boro ro ya de namra fa ma boro ro ya taro bla gora zero man no ye ngaye no mu gume siguro ka ya na do goro te bolo siguro ka ya fa la sigine je fa jala bi ma zuma ale tre photo fene ne vura gala kasi goroga ya je mo ba fene ni mule kasi do le shigura se do kasi goroga ya ba ma hole jagara ya kasuru gula mo ko mule suru gula jagara ya kamana laga ya afazri wole afazri tre ko ma ne bolo goro ala ko mama ya fo ko bro le ke sabali doni bare ne ko matla nangara ba fole te diala ngam waziri wala ngabona kuno no mangwa to ako ngone ba male ngonamo kumara ke ngone vo kungenye makala kumbe mo dola kantila kama mo dola la dotila kula zero la dube mo dola ete kula ba mo o kula ba mo ko monja alla la de ba ma shmal arabi abi de ba ma shmal arabi buguni ni mamane zangba ante bantu ko mala susile bro ke rol jama parore zero ni graga no moni ke jabi Bro kaya ko ma tigi ni graga no moni higen jabe brahma do ke bro kaya fa do ke kuma ne jeni jeni tekle ni de ane mona zeru foga da ay ro me mo zabla kaya akar mo len fana ni wole abarega sama malo ba do jale buguni do lay malo ba do jale buguni zangi bleni ba do jale buguni ane trazana na ndo mwenye folo ngapi no moy gote de kabiri do ne do ne poro na gara la fansra ni godfather no bugo ngao ko pedi bugo ngao ko pedi godfather ma ay tigara fay numu foli domande parce que aye mo fala ko wala o de na numu foli doni goya anjinu ni ngamenda do yoro ina doni parce que de jati kedo ikumana ba jara ba de ma ikumana ba mama de ma bolo ko kirba de no do ko mo de majo kele fa mo de ani ko mo de mo de bolo ko silu sigara fajalade bomara musande babwa made bulagora kirbade isirama sukela mono ye kala nete kala kene kala nota ay wole ne kata wole se bugula damo kala la bugo daw ye ade ay na le serse taba malalo ay koy ka kaburu se ka kliba kaburu se na bugo awde su nini ta numo ise mo do ina de o ta bolo bara sero tekene kanga shuba do de abese ki toy ka mafa ya siga to de asiro meya abi to ka so ka mafa ya ni te numo ya kra ise mo do ma ko ni na dere ka korobo suma mancha shefara tiara suma mancha ba koro fara tiara suma mancha bolo bara so be sumai ni sira to ka bugula ina ya kashi utuale yo na ina mobile utuale yo programa sido kasu asira biawa na mara so baide yawa suru ko baide yawa ni ngalo ni manna do yore ina ndeka fetro wale yama ni na ka mobile ko lipi ala ni programa sido sababu
mobili kelen tɛ fila tɛ moto kelen tɛ fila tɛ saba tɛ a bɛɛ ye Bolokɔrɔ Seydou ye a da sɔrɔ Aliko adama min ngalon tigɛ ye sini sɔgɔma tila ne bɛ si yan i bɛ sɔrɔ Bolokɔrɔ Seydou bara ni min bɔra la an b'a lagali a bɛɛ mɛnɛ saw a min kɛra ko n'o kɔnɔ ni kan kɔrɔ fɔ sumakɛ a ko se n'u tɛ manajɛ o sɔrɔ a se bɔn na mi sɔrɔ mɔna na i bɛ min kɛ kule juro a bɛ bɔnɔrɔ ka sɔrɔ sumakɛ yɛrɛ ma bɔnɔrɔ ke fɛnɛ kɔnɔ Fatima bɔnɔrɔ Bolokɔrɔ Seydou ayi ami guru ko ne ma fɔ sama la ya du dela tumu ma Abang urus mulu film ko ne ba mala do ayo pelo tanguna wala bele ina so sai ka wala ni ko do fere ni ibra wala nda bele ko do ta ko ni de bale wala bele na ko ne fe ta de gila ay mana wati ko na ay ay fo Bolokɔrɔ to ri ko atulo na ka se ka to wala kuma du da manda ay fa Munu ke tone kuna nunu nyai bulu. Ngira mo biule nga bulu kuna nunu ngwadu. Kuna muna ke ngode po adi nyai ro. Kuna kana ngode po kuchika kuna bobo kuna. Paisa bobo ni chete kuma bobo ni muso chete mala. Mazala ma ko muna suma. Abake bi ko saba ni ngoro mali ni se ni bobo ni atenja. Gwa adama. Ne ko mala ali. Seriko fɛn min bɛ Seriko la e Adamu b'a dɔn bi ka tɛmɛ mɔgɔ caman kan Adama kuma tɛ o kɛwale de don an ko k'olu ta yɔrɔ la ko dɔ le y'o ye ni nɛnko ye bolo kɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛ bolo bɔ ale kɔ fɔbɔ n'i ye numu fɔli ta ko bɛnna cogoya don n'i ye n bɛ min bila ɲɛ nin ye ne karamɔgɔ ye ne yɛrɛ den de ye nin mais a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na donc fɔli kɛ i ye n karamɔgɔkɛ tɔgɔ fɔli min kɛ ne Ali b'a jasa ba fila k'a bila i ka bara kɔnɔ fɔli k'a kɛcogo la jeliba ye min fɔ sini n'i taara o lajɛ an bɛɛ dafalen bɛ yen nkalon ni tiɲɛ kɔrɔti nana mɛ kulu ya kunna walayi tugubaga ti ye sinɔn y'o dɔn bɛɛ dan ye kuma man ɲi so kɔni e ma jan don mɛ jɛjɛjɛ ɲɔ kan yɔrɔ kɛmɛ wɛrɛ ti ne fɛrɛ fana jangan suruh film aku lele kemana lagi apa problem ini mereka terasi wafla la problem ini wih keram kau kan jangan sari sini ni awni siru beno sorry tu fikir bagai nola jom boleh kerana dia nabe tu lah jangan nabi bagai lau ya daro nabe yang lah orang siru je orang bola awalnya mabla ni pun di kelapa itu pembulu okele kino awala tengene kuma ko la nyomulo ale tena chefe no jo kuma te mo ko ne jele matumande bravo bro sumo ma kono galo so no di mo draba zine draba tumane nale ma ko ne ga ya suma ne mene no ko ma ya isa bro kele ni suma ya ko suma wole ka to ya te kele sa do ko ni wala he ifa efa ta do na we Nunggulo, tu jele ramai.